a taara ne ye Jalo ye kuma bɛɛ fɔ a ɲɛna a don ne yɛrɛ ni lafiyara kosɛbɛ parce que sintigɛ ko yɛrɛ kun mana fɔ ka ban a bɛ ko bɛɛ de nege bɔ ne na fura wɛrɛ tɛ kuru la fo ka sin tigɛ ni sin dun tigɛra mɔgɔya ma ban Jalo ye furaw d'a ma ayi a ma fura di a ye numéro di ko n ka taa di n ka gatigi ma ne taara numéro di gatigi ma gatigi ko k'ale yɛrɛ terikɛ bɛ nin na n'o ye Nata Jara ye a ye Nata wele Nata yɛrɛ tun bɛ déplacement na Nata ye furaw di a ka denmisɛnninw ma ka taa ne ma ne ye fura minni daminɛ bidon jaune de la bidon jaune ne ye fura minni daminɛ bidon jaune de la awɔ bidon jaune ni ne ye ne ka cancer fura ye ne ye bidon jaune min ani furamisɛn dɔ fana bɔ a la tuguni lithium awɔ ne ye lithium fana ta ani a furamisɛnw bɛ furamisɛn naani bɔ ani propolis o fana b'a la kalo kelen bɛ taa dafa tuma min na ne ka si kuru kɛra i b'a fɔ k'i y'a bindi ka tɛmɛ a kɛra k'a bindila de kalo filanan bɛ dafa tuma min na ne yɛrɛ taara dɔgɔtɔrɔw ye analyse min ne ma dɔgɔtɔrɔkɛ taara a ye analyse ye a ko madame e ye chimie o kɛ siɲɛ de ne ko ne ye chimie o kɛ siɲɛ kɛ e ka chimie ye baara kɛ dɛ ne ma fɛn fɔ a ye sin digi k'a digi ka ne kamakɔrɔlaw bɛɛ digi a ma kuru ne commencera ka yɛlɛ ne ko ne ma sauver sintigɛ la a ko ka sauver sintigɛ la ko hali ni kuru tɛ sin na ko kuru bɛ sɔrɔ joli de la ne ko aw bɛ jeli de traité kɛ ko ka analyse de ma a don a ma diya dɛ ko dɔgɔtɔrɔ ka analyse di yan n bɛ taa joli ta ka na d'a ma a ka yira n na k'a fɔ ko a t'a la dɔgɔtɔrɔ m'o kɛ kalo sabanan bɛ dafa tuma min na ne taara ni analyse ye dɔgɔtɔrɔ ye ne ka analyse da ja bana bɛ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ la min ka jugu ne yɛrɛ ta ye a sina k'a fɔ yɔrɔ la ko de tun b'ale la ko kɔdimi tɔgɔ bɔra kɔnɔ a ko a tun kan ka opérer awɔ discale de tun b'a la a sina k'a fɔ ten ko ka ne ka papier da ko banakisɛ la ko a b'ale de la dɔgɔtɔrɔ ko k'a ka ordonnance d'a ma o yɔrɔnin yɛrɛ bɛɛ lajɛlen na fo nin fura ninnu na o dugujɛ dɔgɔtɔrɔ ka fura sanna an fɛ a don 28,000 dɔgɔtɔrɔ y'a bɔ k'a di a b'o fura